aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye juin kalo tile 13 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres ko hukumu de kan an ka Mali ministres olu ye projet de loi dɔ yɛrɛ kɔni adopté projet de loi min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye furancɛ fanga ye san 5 kuntagala bɛna di olu ma tuguni k'o kɛ mandat kura ye wa yirala k'a fɔ ko o san 5 in yɛrɛ kɔni ni o fɛnɛ banna a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni mandat kura wɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ di u ma walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Kajolo cercle autorité ma olu ye décision ta tarata tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye essence walima gasoil yɛrɛ kɔni ko o kana feere bilen bidon na walima ka feere minɛn na minɛn minnu yɛrɛ kɔni ma yen nɔ ka da kan k'a kɛlen ni minɛn caman yɛrɛ kɔni kɔnɔ kuma caman a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka na ni fɛn ninnu pɛrɛnni ye o dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ne ka maa caman bɔnɛ u ni na ko nka komi u ka laɲiniba dɔ yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ko essence fo ka taa se gasoil yɛrɛ kɔni ma k'a kana feere bilen bitɔn walima minɛn suguya wɛrɛw fɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a pɛrɛn yɛrɛ kɔnɔ tarata tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2025 équipement militaire ko affaire min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale procès baaraw fɛnɛ daminɛna ni don kofɔlen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o procès ko in yɛrɛ de kɔni senfɛ témoin olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana ka u hakilinataw yɛrɛ kɔni fɔ an bɛna an da se o kuma nin yɛrɛ kɔni ma ne ka olu walawala aw ye fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la Iran ka programme nucléaire ko yɛrɛ kɔni négociation baara kan a yirala k'a fɔ ko o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni tɔ juguyara ka da kan min ye Donald Trump ye ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale ye laseli kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni olu ni Iran bɛ ka kumaɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛ in banko yɛrɛ kɔni na ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ ɲɛtagaba la o ko la o ko hukumu de ka États-Unis source dɔw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient ni o ye Iran kɛrɛfɛ jamana dɔ ye ko États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka a ka o ambassadeur maa caman min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o source kelen y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu bɛna na kɛlɛ yɛrɛ de kɔni na ko komi u bɛna na kɛlɛ la États-Unis ale bɛ fɛ ka a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lafasa ko de la a bɛ ka commencer ni ka ambassadeur yɛrɛ kɔni bɔ Moyen-Orient jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres ko hukumu yɛrɛ de kɔni kan an ka Mali ministres olu ye projet de loi dɔ yɛrɛ kɔni adopté projet de loi min yɛrɛ kɔni bɛ transition yɛrɛ kɔni charte ko yɛrɛ de kɔni kun kan transition charte yɛrɛ kɔni révision o projet de loi adopteli yɛrɛ kɔni bɛ fɛn minnu kan o de ye ko ka daminɛ san 2025 yɛrɛ kɔni na ka min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛma ka san 5 mandat yɛrɛ kɔni di ale ma wa ko san 5 mandat in yɛrɛ kɔni ni ale kuntagala cɛra yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka lakura ye ko kura yɛrɛ kɔni an ka Mali ministres ye ni projet de loi min yɛrɛ kɔni adopté ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ contexte kɔnɔ min yɛrɛ kɔni wagati la an ka Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka na ni yɛlɛma yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na wa kɛkun fanba dɔ yɛrɛ kɔni walasa ka se ka basigi yɛrɛ kɔni to an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi fɔlɔ ni projet de loi yɛrɛ kɔni proposition kɛra an ka Mali ministre de fɛ min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don an ka jamana réforme politique baaraw yɛrɛ kɔni ma ministre ka ni projet de loi in kɛkun dɔ ye walasa min yɛrɛ kɔni ye AES ni o ye Alliance des États du Sahel o jamana tɔw ni o ye Burkina Faso ale ni Niger yɛrɛ kɔni ka Mali ale ni o jamana fila nin tɔw yɛrɛ kɔni ka ko kuntagalaw yɛrɛ kɔni kɛ ni ɲɔgɔn ye ka da kan i n'a fɔ an b'a kalama cogo min ye Burkina Faso ye fo ka taa se Niger yɛrɛ kɔni ma olu ka transition charte ko o kɔni o bɛ o lajɛ ko kura ye o ko olu komi ka Mali fɛnɛ bɛ fɛ ka ta yɛrɛ kɔni lajɛ ko kura ye min ye ka san 5 mandat ye ka o yɛrɛ kɔni di furancɛ fanga maaw ma tuguni ministre filɛ ka ni projet de loi min yɛrɛ kɔni proposition kɛ an ka conseil des ministres ma ye ni conseil des ministres ma o sɔnna a ko yɛrɛ kɔni ma ni projet de loi yɛrɛ kɔni ko bɔra recommandation dɔ la
min kɛra kabini an ka Assise nationale de la refondation wagati ni wagati kofɔlen na jamana kɔnɔdenw y'a yira k'a fɔ ko min ye furancɛ fanga yɛrɛ kɔni ko ni o kuntagala yɛrɛ kɔni banna ko mandat kura yɛrɛ kɔni bɛ se ka di furancɛ fanga maaw ma wa mandat kura yɛrɛ kɔni ko o bɛ se ka renouveler ko kura yɛrɛ kɔni tuguni an ka Mali conseil des ministres maaw yɛrɛ kɔni filɛ ne ka ni projet de loi min yɛrɛ kɔni adopté o kɔrɔ tɛ ko k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni san 5 kuntagala ye ko o dira furancɛ fanga maaw ma nka projet de loi dɔ yɛrɛ de kɔni don fɔlɔ a bɛna bila vote ko de kunkɔrɔ ni vote yɛrɛ kɔni na a yɛrɛla k'a fɔ ko u sɔnna a ma yɛrɛ kɔni ko min ye san 5 kuntagala ye ka o yɛrɛ kɔni di furancɛ fanga maaw ma ni o ko yɛrɛ kɔni kɛra min ye san 5 mandat ye ko kura ye o bɛ di furancɛ fanga maaw ma wa ni o san 5 yɛrɛ kɔni banna a bɛ se ka kɛ tuguni a bɛ lakuraya yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili hami ko hukumu yɛrɛ kɔni kan min ye kajolo cercle maaw ye olu ka autorité ye décision ba dɔ yɛrɛ kɔni ta essence ale ni gazole yɛrɛ kɔni feereli ko hukumu de kan tarata tɛmɛnen juin kalo tile 10/2025 kajolo cercle autorité maaw olu kɔni ye décision ta ko min yɛrɛ kɔni essence walima gazole ale feereli biton yɛrɛ kɔni kɔnɔ walima minɛn suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko o yɛrɛ kɔni interdilen don min ye kajolo cercle ye o kɔnɔna na walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili kajolo cercle autorité maaw yɛrɛ kɔni filɛ ne ka décision ta décision yɛrɛ kɔni carila kosɛbɛ localité kofɔlen yɛrɛ kɔni arajow fɛ wa kuma yɛrɛ kɔni carila yɔrɔ in kanw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa min ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kuma yɛrɛ kɔni faamuya cogo min autoritéw ka décision kura ye a ka se ka labato cogo ɲuman na ko décision in sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ko décision in sɛbɛn ale yɛrɛ kɔni signera kajolo sous-préfet yɛrɛ de kɔni fɛ wa décision yɛrɛ kɔni kun ti dɔwɛrɛ o kun ye jaabi yɛrɛ de kɔni ni ka ɲɛsin Sikaso gouverneur yɛrɛ kɔni kun ka laɲini de ma ni wagati janw yɛrɛ kɔni na o kun y'a laɲini ko min yɛrɛ kɔni essence walima gasoil yɛrɛ kɔni feereli biton walima minɛn suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko ka o pratique ninnu yɛrɛ kɔni dabila ka d'a kan autoritéw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko essence walima gasoil yɛrɛ kɔni kɛlen biton kɔnɔ walima minɛn kɔnɔna na man ka tɛ ka kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko o ye risque ba yɛrɛ de kɔni jamana kɔnɔdenw ka lakana ma o de la ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko kajolo autorité maaw filɛ ne ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision in kɛkun yɛrɛ de kɔni ye ko kelen dɔrɔn de a kɛkun ti dɔwɛrɛ o de ye ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati cogo min baasi kana na se ka maa si yɛrɛ kɔni sɔrɔ tajimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli minɛn suguya dɔw kɔnɔ i n'a fɔ biton yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ menace ye ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ma ka d'a kan a caman yɛrɛ kɔni o de bɛ kɛ sababu ye ne ka na ni tasuma mɛnɛbaw ye ko wa ko in yɛrɛ kɔni tɛ danger ye a feerekɛlaw dɔrɔn ma hali a bɛ se ka kɛ danger yɛrɛ kɔni a sannibagaw fo ka taa se a mana kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kuma dɔw la maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa essence kofɔlen ninnu sa biton walima ni minɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a caman na u bɛ taa sɔrɔ u bɛ jamalama yɔrɔ la walima u bɛ so yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ni o ko ninnu yɛrɛ kɔni dun kɛra ni essence ninnu u ti sɔn minɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a nana ci yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni caman ka lakana yɛrɛ kɔni menace o de la kajolo autorité ma u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni kajolo sigibaa ma u degelen bɛ ko minnu yɛrɛ kɔni na ni o ye essence walima gasoil yɛrɛ kɔni sanni bitɔnni kɔnɔna na u bɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni dabila ka d'a kan fɛn yɛrɛ kɔni ye danger ye maa ninnu ka lakana de ma kajolo autorité ma ka nin décision yɛrɛ kɔni carilen kajolo fanta a naani bɛɛ lajɛlen la a kɛra sababu ye ne ka nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kumaw caya kosɛbɛ kajolo sigibaa maa dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko autoritéw ka nin décision kura min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka kajolo ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni ka bayɛlɛma dɔw don u la wa min yɛrɛ kɔni ye chômage ye k'a bɛ sɔn ka dɔ fara o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan nka min yɛrɛ kɔni ye kajolo autorité maaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko kajolo force de l'ordre maaw olu yɛrɛ de kɔni bilalen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa autoritéw filɛ ka nin décision ta décision yɛrɛ kɔni ka labato kajolo fantan a naani bɛɛ lajɛlen na o de la u bɛ kangarida yɛrɛ kɔni kɛ ko maaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka nin décision kofɔlen bato ka d'a kan ne maa o maa yɛrɛ kɔni ma sɔn décision in labatoli ma k'i tari i tɛgɛ ma k'i to kɛwale in yɛrɛ kɔni kɛli la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sanction ye k'o bɛ ta i kama yɛrɛ kɔni avion présidentiel ale ni équipement militaire affaire procès min bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka tarata tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2025
procès min kun bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o procès in yɛrɛ kɔni kun bɛ min ye équipement militaire a kun bɛ o affaire ko de kan o ko kun yɛrɛ de kɔni ka maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni accusé len don équipement militaire ko yɛrɛ kɔni affaire ko kun kan min ye kurumaaw ye u ye o maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lamɛn nin don kɔfɔlen in na walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka na i ka tiɲɛw yɛrɛ kɔni fɔ an ka kiiri tigilamaw ye équipement militaire sanni ko affaire yɛrɛ kɔni na accusé minnu yɛrɛ kɔni bɛ o la olu ti dɔwɛrɛ o ye Madame Bɔre Filisi Sogo ni ale kun ye an ka Mali sɔrɔko minisiri ye ko in kɛ wagati la ale ni Mahamadu Kamara ni ma ko fɔlen ale kun ye président n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye o ka cabinet yɛrɛ kɔni directeur ye ko in kɛ wagati la ni accusé fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni équipement militaire sanni ko baara yɛrɛ kɔni k'olu ye o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ jamana sariyaw kɔnɔna na hakilina jiginna san 2013 novembre kalo wagati bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali gouvernement ale ni société Guiostar Sar yɛrɛ kɔni ye ni o société yɛrɛ kɔni représentant ye Sidi Mohamed Kaɲasi ni ma ko fɔlen ale ye entrepreneur ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni contrat fɔlɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali gouvernement o wagati la ale ni société kofɔlen ɲɔgɔn cɛ la contrat ye kɔnɔna na wari min yɛrɛ kɔni kun kan ka sara o kun ka ca ni sefa wari miliyari 69 ye wa wari yɛrɛ kɔni kun bɛ ka sara walasa min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw ye ka o san kana ni o ye Mali jamana de kɔnɔna na ko walasa o wale yɛrɛ kɔni ka kɛ an ka kiiritigilamaw maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Mali autoritew olu ye sefa wari miliyari 100 ka o yɛrɛ kɔni kalifa Banque Atlantique maaw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka transaction yɛrɛ kɔni nɔgɔya cogo min ye équipement ninnu ye olu ka se ka san Mali yɛrɛ kɔni fɛ kiiritigilama maa kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wari min yɛrɛ kɔni kalifa la Banque Atlantique maaw yɛrɛ kɔni na o wari garanti o kɔni lettre bɔra Madame Bɔre Filisi Sogo yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ni o kun ye Mali sɔrɔko minisiri ye wagati kofɔlen in na ko Madame Bɔre Filisi Sogo ale ka lettre yɛrɛ kɔni cira san 2014 juillet kalo tile 28 nka min ye Madame Bɔre Filisi Sogo ye tile kelen da kelen ale yɛrɛ kɔni ma sɔn ni kuma in ma a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye ni contrat in yɛrɛ kɔni signature k'u ye ko ale sen foyi ma don o ko yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko contrat in yɛrɛ kɔni kun ye contrat kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de ye an ka Mali sɔrɔko minisiri kɔrɔ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko san 2014 septembre kalo tile 27 an ka Mali autoritew yɛrɛ kɔni kun ye sefa wari miliyari 100 min yɛrɛ kɔni kalifa Banque Atlantique maaw yɛrɛ kɔni na k'o kɛ fondé garantie équipement militaire ko in yurukun yɛrɛ kɔni kan ko ale kun ye o garantie yɛrɛ kɔni annulé min kun ye Banque Atlantique maaw ye yamaruya kun t'u bolo ka maga sefa wari miliyari 100 in yɛrɛ kɔni na wa a ka kɔrɔfɔ la k'ale kun y'a wajibiya tuguni yɛrɛ kɔni ko équipement militaire ninnu kun kana jamana kɔnɔ fɔlɔ de ko n'o kɛra k'a wariw bɛ sɔrɔ ka sara ko nka o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye société Guiostar Sar maaw yɛrɛ kɔni ni bɛnkan sɛbɛn kun tɛmɛna Mali autoritew ni société kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛla la équipement militaire ko hukumu kan ko ni société maa ninnu olu kun ye sefa wari miliyari 44 yɛrɛ kɔni bɔ miliyari 100 in na ko wa société kofɔlen kun ye nin wari in bɔ ka sɔrɔ u ni an ka Mali gouvernement maaw kuma bɛn a kan yɛrɛ kɔnɔ min ye Mahamadu Kamara yɛrɛ kɔni ni ale kun ye présidence ka directeur de cabinet ye ko in kɛ wagati la ale accusé len don fɛn minnu yɛrɛ kɔni na affaire ko in kɔnɔna na o de ye komi yɛrɛ kɔni équipement militaire ko sanni yɛrɛ kɔni ko a ye mandat yɛrɛ kɔni di Sidi Mohamed Kaɲasi yɛrɛ de kɔni ma walasa u ka Mali yɛrɛ kɔni furu ni équipement militaire ninnu na nka Mahamadu Kamara ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin ko hukumu kɔnɔna na ale ye baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ale ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan Ibrahim Boubacar Keita n'o kun ye président ye ko in wagati la ko o yɛrɛ de kɔni kun ye yamaruya di ale ma ale ka ko ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ni équipement militaire ko yɛrɛ kɔni o procès ko hukumu kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ni ko ninnu yɛrɛ de kɔni kan ka d'a kan yɔrɔ dɔ la a kɔni bɛ k'a fɔ ko dɔ ye dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kɔfɛ o tigi yɛrɛ kɔni b'a fɔ ko ale ma o kɛ o yɛrɛ de kɔni na bi ma procès ko in bila sen na nka min yɛrɛ kɔni ye tarata tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2025 procès kofɔlen ale yɛrɛ kɔni kun daminɛna tuguni an ka Mali jamana kɔnɔna na don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya sɔrɔ procès in kumaw yɛrɛ kɔni na an bɛna na ni ka olu da aw tulo kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔ tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya
fo Iran ale yɛrɛ kɔni bɛ ka États-Unis yɛrɛ kɔni menacer komi États-Unis k'a ka base militaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient Iran maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka menaceli kɛ k'u bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin u ma o ko kɛra sababu ye ni États-Unis ale kɔni bɛ ka ambassadeur maaw yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ Moyen-Orient jamana kɔnɔna na États-Unis ale ni Iran olu yɛrɛ kɔni bɛ négociation na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran ale ka programme nucléaire ko hukumu yɛrɛ de kɔni kan nka komi ko négociation ko ninnu baara ninnu kɔnɔna na jamana fila ninnu o tɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ o ko la o kɛra sababu ye ni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye laseli kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 ko États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ka négociation ko hukumu kan k'u ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la ko ale ɲɛ tɛ o ko ninnu na ko wa ale dalenba tɛ o ko in na o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni États-Unis ale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ko a ka ambassade ka baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ Irak jamana kɔnɔna na ni nafaba yɛrɛ kɔni tɛ minnu ka baara yɛrɛ kɔnɔna na ambassade kɔnɔna na k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni labɔ Irak jamana kɔnɔna na États-Unis ka maaw ka laseli min kɛra araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 k'u ka ambassade ka baarakɛla minnu bɛ Irak jamana kɔnɔna na ni nafaba tɛ o la k'u bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka o maa ninnu lataga ka bɔ Irak jamana kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ ka d'a ka dɔw ka kɔrɔfɔla ko kɔni bɛ sɔn ka kɛ kɛlɛ daminɛ de ye États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛla la États-Unis maaw ka kɔrɔfɔla k'u bɛna na u ka ambassade ka baarakɛla ninnu minnu yɛrɛ kɔni bɔ Irak jamana kɔnɔna na ni ka fɛɛrɛ kɛ ka olu lata yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔna na k'o kɛ kun de walasa ka se ka États-Unis ale ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati wa États-Unis ka décision in bɛ ta wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min ye Iran ale ye menace kɛ don tɛmɛnenw na ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛna ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la Moyen-Orient dun fɛnɛ kɔnɔna na min ye Irak jamana ye ale bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in de la Iran ale ka lafasali minisiri ni o ye Aziz Nasirzadeh ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni wajibiyara olu ka États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ ko États-Unis maaw k'a dɔn k'a fɔ ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra ko tiɲɛni min bɛ kɛ États-Unis kun k'o tiɲɛni tɛna kɛ olu Iran kunna ka d'a kan ko États-Unis ka basew yɛrɛ kɔni bɛ olu ka bila yɛrɛ kɔni na o kɔrɔ de ye ko Iran n'ale bɛ fɛ ka bombardeli yɛrɛ kɔni kɛ k'a fili ka taa Moyen-Orient yɛrɛ kɔni fanfɛla la o de ka nɔgɔn ale yɛrɛ kɔni ma min ye Moyen-Orient fɛnɛ ye nin fɛnɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na États-Unis ale ka base militaire yɛrɛ kɔni ka ca yen nɔ o de la Iran lafasali minisiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la ko tiɲɛni min bɛ don États-Unis kun o tɛ don olu yɛrɛ kɔni kunna ka d'a kan États-Unis ale ka base militaire bɛ olu ka labila la ko wa États-Unis bɛna na wajibiya yɛrɛ de kɔni ka taga ka bɔ Moyen-Orient région kɔnɔna na États-Unis ka responsable dɔw ka kɔrɔfɔ la k'olu ye jateminɛ laban dɔw yɛrɛ kɔni kɛ don tɛmɛnenw na o jateminɛ in de kɔfɛ olu ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u ka mission minnu yɛrɛ kɔni bɛ Irak jamana kɔnɔna na k'u bɛna dɔ bɔ o mission maa ninnu na wa ni responsable américain y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko u cɛsirilen don fɛnɛ ka a ka jamana kɔnɔdenw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati a kɛra États-Unis jamana kɔnɔ a kɛra jamana wɛrɛw ye o komi ye Donald Trump a cɛsirilen don a ka jamana kɔnɔdenw ka lafasali la ko o ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye sanga ani wagati olu b'u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ko yɛrɛ kɔni jateminɛ o de kɛra sababu ye n'olu ye décision yɛrɛ kɔni ta u ka ambassade minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la Irak jamana kɔnɔna na ni nafaba yɛrɛ kɔni tɛ minnu na ambassade baara jɔda ko yɛrɛ kɔni na ko bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔ yen walasa ka se ka u ka lakanaw sabati Irak o responsable dɔ y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko États-Unis ale ka ambassade bɛ olu ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko o baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni nafaba tɛ olu la ko tiɲɛ na ko États-Unis bɛ ka a ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ko nka olu Irak maaw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa attaque kana kɛ ka ɲɛsin États-Unis ale ka ambassade ka maaw ma wa Irak ka nin source in yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ olu ni Iran ka finitigi jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka o finitigi jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni lasɔn u kana na attaque kɛ wa u kana na États-Unis ka ambassade yɛrɛ kɔni kɛ cible ye u ka nin attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ agence min sigilen yɛrɛ kɔni don jikana yɛrɛ kɔni lakana ko sabatilen kan yɛrɛ kɔni o maaw yɛrɛ kɔni ye noti dɔ yɛrɛ kɔni cari noti min kɔnɔna na u kɔni bɛ ka alerte kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya Moyen-Orient yɔrɔ la ko fɔɲɔgɔnkɔ in juguyali yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni kɛlɛ ye ni o kɛlɛ nin yɛrɛ kɔni dun kɛra min ye maa minnu bɛ baara yɛrɛ kɔni kɛ jikana sanfɛla la a bɛ se ka dankari olu ka lakana yɛrɛ kɔni na Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ale y'a yira k'a fɔ ko in da yɛrɛ kɔni tɛ ja États-Unis na ka d'a kan États-Unis ale ka base militaire caman yɛrɛ kɔni sigilen don Iran kɛrɛfɛ jamanaw la
Wa États-Unis ka base militaire nafamaba dɔ ni o dɔw ye États-Unis ale ka finitigiw ka commandement central yɛrɛ kɔni ye. Yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ Qatar yɛrɛ kɔni jamana de kɔnɔna na. Nin don kɔni États-Unis ale ka base militaire belebeleba dɔ yɛrɛ de ye. Iran ale ni États-Unis wagati jan tɛmɛn'u yɛrɛ kɔni na n'u kun ye jamana fila ye minnu yɛrɛ kɔni ko ka di. Nka a bɛ san caman bɔɲako yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fila nin yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka ɲɛ ko la. Wa kabini avril kalo fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fila ninnu ye kumaɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la siɲɛ 5 kuntagala yɛrɛ kɔnɔna na. O kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na min ye Oman Sultan yɛrɛ kɔni ye o de kun kɛra médiateur ye o ko la. Iran maaw ka kɔrɔfɔ la ko kari nata in na kumaɲɔgɔnya min na tɛmɛ Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la u ka fɔ ɲɔgɔn ye labɛnni ko baaraw la. Nka Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko nin réunion kofɔlen ye k'a tɛna na kɛ kari yɛrɛ kɔni ko réunion ye ale yɛrɛ kɔni kɛra kun de juin kalo tile 12 san 2025. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la ko fɔlɔ ale kun dalen don a la k'a fɔ cogo min ko min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis k'u bɛna se ka bɛnkan sɔrɔ u ka ko in yɛrɛ kɔni na k'ale dalen t'a la kosɛbɛ ten bilen ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to ale kɔni hakilina na États-Unis ani Iran tɛna se ka ɲɛ nin ko in na o yɛrɛ kɔni dabɔra Iran de la ka d'a kan ko Iran a bɛ ka munumunu kow da la a tɛ k'i tilen ka tiɲɛ fɔ wa siɲɛ caman a ye menace kɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya ye ko n'o ma se ka nɔbɔ yɛrɛ kɔni u fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko a bɛ kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni ta Iran kama. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la k'ale yɛrɛ kɔni bolo min ye ko in ɲuman ye o de ye u ka bɛn a la ka sɔrɔ kɛlɛ ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka sɔrɔ mɔgɔ ma faga fɛnɛ ko wa o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ ko ɲumanba yɛrɛ de kɔni. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajɛyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.